Depuis Ala ka diɲɛ da, Tarawele, ne y'a f'i ye, i mana n wele don min, i bɛ sigi wele jaabi ka sɔrɔ u ma baasi kɛ. Jeliba. Naamu. Sigi b'an fɛ yen, sesi tɛ k'i sigi. Ee, ko cunnen ka fisa ni ko bali ka wuli ye koyi. Wa nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye. Walayi. N'i teliya ko in fɛ dɔrɔn, i bɛ saku. O baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. A kɛra fama ye. Tarawele. Ouais. A kɛra fama ye. A kɛra fama ye. Ouais. N'i wele. A kɛ baasi ye. Wala, a tɛ kɛ baasi ye. Hakili b'a la, n denkɛ dɔ kan ka bɔ kungo, n ye kuma in f'i ɲɛna, a mɛnna dɔɔni. Aa, i delila ka baro in kun tigɛ, mais i ma kuma in tɔ laban ye. Wala, n denkɛ dɔ kan ka bɔ kungo. N b'a fɛ n ka muso ɲɛnama ɲini a ye. N b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ko kurusi kɛ ne tɛ. Ee, an ka baara dɔ ye. Wala, n denmuso min furula, e de ye kurusi ninnu kɛ. Tarawele. Wala. A kɛ i n'a fɔ ko tɛ yen. Ni baara bannen de pewu. Aa jeliba, n sɔnnen bi ye. Nin kulu setɔ ye cɛncɛn de ma. Hali o don la, an tɛmɛtɔ Jaralakaw ka kare fɛ, ko n bɛ taa sɔ san na misi fɛ yen. N ye den dɔ ye Jarala da la, n b'a dɔn pɛrɛ-pɛrɛ min ye Jarala den ye. Aa, den ɲɛnama b'u ka so. Den ɲɛnamaw b'u fɛ yen. Wayi, wayi, O tɛ wayi. manamana ko kɛ dɛ. Ni den nana dɔrɔn, n sɔnnen b'i ye. A ka ko. Parce que ne denmuso fɔlɔ, n y'a ko bɛɛ to e de bolo. Ko in kɛra pewu i n'a fɔ ko ma kɛ. I n'a fɔ ko tɛ yen. Merci beaucoup. Nin ko in, ni ne ma d'i ma, n bɛ taa di jɔn de ma? Tiɲɛ yɛrɛ la. Jeliba. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina yarabi. Nin ko in, an bɛ se nin dan na. Inshallah. N sɔnnen b'i ye. Inshallah. Inshallah. Ala ka ko ɲaga d'an ma. Amina yarabi. Ok. An b'a kɛ kɔfɛ. Amina. N'a kɛra cogo min na, Ok. i bɛ sin kɛ. Inshallah. Ne bɛ sira ɲini. Ok, sira b'i bolo. K'an bɛn. Nba. Kaja. E Kaja. Ko in tɛ kɛ basi ka na mɛtiri sigi. Ee, ee, Jeliba. Jeliba. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Ee, ne ka cɛ. Ouais. Amadu, cɛ kɛra fama yɛrɛ. Walayi. Ko ka ɲi. Walayi. Cɛ kɛra tile fila yɛrɛ. Ee, walayi. Cɛ ka teli laban bɔ tan. Ee, walayi, ee, aa, ko ma kɛ kabako ye. Ee, bozo ni jɛgɛ kɔni, n'u bɛ ka ɲɔgɔn ɲini, n'u ye ɲɔgɔn ye kɔni, tiɲɛ na bozo gannen don. O fana ye tiɲɛ. Ee, jeliba kɔni, n'i y'a ye furu sira tagama la, o y'a jo de. Awɔ, o Wa fana. tiɲɛ yɛrɛ la, ne filɛ yɔrɔnin min na sisan, n bɔra Tarawele fɛ yen. Tarawele de ko k'a denkɛ dɔ kan ka na ka bɔ kɔkan. O kɔni ma dɔn ye wari de ye. Non. Ni mɔgɔ y'o sɔrɔ kɔni, olu ko ninnu dɔrɔn de ka d'a ye. N'ale denkɛ nana ka bɔ, lala ne bɛ Jaralakaw ka denmisɛnnin dɔ d'a ma, lala ale bɛ to ka ne labila, o fana tɛ bɔ a la dɛ. Non. E yɛrɛ b'a dɔn, a ye jeli bɔ, an tɛ wari sɔrɔ kuma bɛɛ. O fana Ni ye jeli tiɲɛ. ni fɛti ni fɛti tɛ, Non, a ko ma tɛ nɔgɔn dɛ. Non, a ma nɔgɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la, n bɛ munumunu ka na. Awɔ, cɛ, o wari na yanni ka t'e sigi sisan. Ok, sisan sisan. Ok. I ka na dɛ, min k'i ba kɔnɔ. Ayisa, ne ko e ba taara yɔrɔ jumɛn? A taara sugu la. A taara sugu la kabi waati jumɛn? Ne ɲɛ t'a la. Ee, n'a ma teliya, kɔngɔ yɛrɛ bɛ ne na yɛrɛ. Parce que i ba yɛrɛ bɛ kɔni, ba tɛ mɔgɔ ɲɛnama hali dɔɔni, a tɛ mɔgɔ kuma yɛrɛ de mɛn o. N bɛ kuma a fɛ dɔrɔn, a bɛ pɛrɛn pɛrɛn n kun na. Sɔgɔmada in na, ne n'a ye diyaba de kɛ, a kunna jara o. Mama jo t'o la koyi. Mama jo t'o la, e bɛ ka yɛlɛ, i bɛ ka yɛlɛ ne ka kuma na de wa? Ayisa, i bolo ka taa da la dɛ, dɔ bɛ da la. Ko in mana kɛ ɲɔgɔn ɲɛ ma, a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Ee, salamu aleykum. Jarabi, aa, ca, cɛ yɛrɛ. Ee, ko in bɛ Jeliba. Ko in kɛra Benzema ye. Jara. K'an yɛrɛ ye. Kulubakari. Aa, Jara cɛman b'a Kulubakari, musoman b'a Samɛ Susu. Jara la Jara. A jeliba. Yiri Jara. Yiri Jara b'a fɛ, i Jara sigi. ani wa duuru. Jara. A jeliba, i kun ɲɛsinnen b'an bi dɛ. Aa, Jara kɛra tile faama ye. Ee, walayi. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, n'i ye jeli fɛ yen, i b'a dɔn ko ɲɛnama don. Tiɲɛ yɛrɛ la, a ko ka fisa. D'accord. A jeliba, i kun ɲɛsinnen b'an ma bi dɛ. Aa, O tiɲɛ tuma yɛrɛ na, la. mun bɛ yen? I tɛ dɔ di? Tiɲɛ yɛrɛ la, baasi tɛ. Mɔgɔ Ala kana fana kɛ ka baasi kɔrɔ ye. n'i yɛrɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Jara, n bɔra Tarawele fɛ yen sɔgɔmada in na. A ko n ma k'a denkɛ dɔ bɛ fɛ ka na ka bɔ Espagne. O ye tiɲɛ ye. Ko ne ka s'i ma, k'a bɛ fɛ ka muso ɲini a denkɛ ye. Ko k'i hakilila ɲini, ko ka sɔrɔ ka s'a ma ye. A ye cikan fɔ n ye ko n kana ci las'i ma. D'accord, jeliba, ne y'i ka kuma mɛn. I ye denmuso kelen jumɛn ye? Aa, tiɲɛ na, ni ma fili, a tun bɛ ka Ayisa de fɔ. Ayisa, Ayisa, n'u wulila ka taa dayɛlɛ i ye. Aa, ni ma fili, ale de don. D'accord. Jeliba, n y'i ka kuma faamuya, o diyara n ye. N bɛna n kɔrɔkɛ, n bɛna ci ɲɛfɔ n kɔrɔkɛ fɔlɔ. N y'a ye mun fɔ, komi muso ko de don, n tɛ se ka n denmuso di muso cɛ ma k'a sɔrɔ n kɔrɔkɛ t'a kalama. Balimaya filɛ nin, balimaya ka gɛlɛn dɛ. Est-ce que i y'a faamu? O ye tiɲɛ ye. N'i taara, i b'a fɔ a ye fɔlɔ, an bɛna an hakilinaw fara ɲɔgɔn kan n'a kɛra cogo min na. Jara, maa dɔ tɛ ban jiri jara ani jiriba jara, sanku jara ani warita duuru. Jarakɛ cɛman b'a koloba sunsun, musoman b'a nɛmu nɛmu. Aa jeliba. Jara Kolobakari. Ouais. Ok, k'an bɛn. Sɔgɔ k'an bɛn jeliba. Inshallah, n'a kɛra cogo min, n fana bɛ s'i ma. D'accord. Jara Kolobakari. Aa jeliba. Jara Kolobakari, i jara. Aisha. Ne ko Aisha tɛ yan. Aisha. Ne tɛ ne wele wa? Awɔ, n bɛ na papa. E mun ne yan? Awɔ. Ne fɛ i ka taa n kɔrɔkɛ wele ka na sisan sisan. Awɔ, n y'a mɛn. I teliya dɛ.